Aw ni yang ma bitay jaba yirani mugui komi aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama diɲɛ ka bon a sɔrɔ ka di maa dɔw fɛ i n'a fɔ a sɔrɔ man di maa dɔw fɛ. Aw bisimila. Waasa ka jaba yirani mugu dilan an mako tɛ jɔ dɔ wɛrɛ la, an mako bɛ jɔ jaba de la. An b'an ka jaba ta an b'a wɔrɔ, a kasiko kɔni di bɔ foyi fɛ nga an b'a kɛ cogo di. An ka jaba wɔrɔlen ɲɛnen an b'a ko k'a jɛ pasi. Jaba kumaba fara jaba misɛnnin kan a bɛɛ bɛ se ka kɛ jaba yirani mugu ye. Min ka nɔgɔ i ma dɔrɔn i b'a kɛ n'o ye. An ka jaba kora fo k'a jɛ pasi. Ayiwa a baara koloma yɔrɔ daminɛnen tɛ sa wa. Ni kolon b'i bolo i bɛ se k'a kɛ kolon kɔnɔ k'a dasi dɔɔni. N'i y'a dɔn k'i ka mixɛri yɛrɛ bɛ se ka a bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni i b'a k'i ka mixɛri kɔnɔ. O ka nɔgɔn. O b'a to ɲɛji caman di bɔ a ko la. A tɛ n y'a bɛɛ wɔrɔ fo k'a ɲɛ. An b'a ta sisan k'a don kun na don kelen bɔ ɲango. I b'a datugu ka ɲɛ dɛ ɲani pati a kasa bɛ kɛ k'i ka so bɛɛ labɔ. N'a sɔrɔ la datugulan b'i ka tasa la o y'a ɲuman ye. I b'a datugu fo k'a ɲɛ k'a bila yɔrɔ dɔ la, yɔrɔ lasagolen dɔ. Maa minnu bɛna papiye filimu k'u ta la i n'a fɔ ne ta in kɛcogo i b'a kɛ k'a labɔ kosɛbɛ ɲani a b'i ka so kasa kɛ kabako ye. I kɛrɛfɛmaw ni ɲininka o kuma a bɛ cogo di bi. A kɛlen don cogo di tan da. A datugulen ɲɛnen an b'a bila a ka sunɔgɔ don kelen bɔ ɲango. Dugu jɛra an b'a ta sisan k'a yɛlɛma ka taa da tile kɔrɔ. I b'a jate minɛ a kasa bɛ bayɛlɛma dɔɔni k'a fariya. I b'a fɔ jaba kasa kɔni tɛ bilen a bɔr'o la dɔɔni nka jaba kɛnɛ kasa fana t'a nɔfɛ kun. Nin y'a tile fɔlɔ ye tile la an b'a ta sisan k'a ɲagami ɲɔgɔn na dɔɔni. I b'i jando i b'a kɛ tasa kɔnɔ min ye nɛgɛlama ye. Ɲani n'i y'a kɛ mana tasa kɔnɔ i mana ko cogo o cogo a kasa tɛ bɔ a fɛ. A kasa bɛ kɛ k'i ka so bɛɛ yɛlɛma mana nin kɔni. Wa i kana n'i bolo jalan dɔ a la a ɲamitɔ dɛ ɲani a kasa t'i tɛgɛ bila joona. Ne ta in bɛ i n'a fɔ a ye tile 5 de kɛ jali la. A tɛ a jara k'a kɛ kaki an b'a ta sisan ka taa yira. An bɛ tulu dɔɔni cɛɛnɛ barama kɔnɔna na. I bɛ tulu kɛ fitinin dɔrɔn a tɛ caya. Tulu kɛlen kɔfɛ a la an bɛ jaba k'a la k'a yirani daminɛ. Ne ka jaba in ka ca dɔɔni dɛ. Basabu jaba jalen kɔrɔ dɔ tun bɛ ne bolo ne y'o fara a kan. Fɛn o fɛn ye kilo 5 ni caman ye ne ka jaba in b'o bɔ. I b'a yiran k'a se ɲɛma ɲɛ min ka di i yɛrɛ ye. O tɛ kulɛri ye. Ne kɔni ne tɛ n da yiran ka mɛn. Miniti 3 bɔ ɲango dɔrɔn ne b'a yiran k'a jigin. I b'i jando i ka na tasuma bugubugu a kɔrɔ kojugu ɲani dugumana bɛ sisi i ɲinɛ ma. A tɛ an ka jaba yiranna fo k'a ɲɛ. Nin kulɛri in de kɔni ka di ne. Ni finman ka di i ye ka tɛmɛ nin kan i bɛ se k'i ta dibi dɔɔni. An b'a bila sisan a ka ja. Miniti ta bɔ ɲango an bɛ sɔrɔ k'a ta. A jalen filɛ nin. An b'a ta sisan ka taa susu ni koloni de b'i bolo ou bien mixɛri o y'a ɲuman ye. I b'a sun na dɔrɔn k'a tɛntɛn. An ka jaba yirani mugu tɛ a susura k'a tɛntɛn fo k'a ɲɛ. An b'a ta sisan k'a kɛ buteli dɔ kɔnɔ k'a mara. Ne nin maanaw nin kɔni ye ne ka san ta in bolo. I b'a dɔn ale bɛɛ yɛrɛ tɛ kɛ n na lɔ. Ni video in jara o ye a bɛ se k'a kolonkolon a fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.